Keleya jati no konoko de kanga de Ibi hakiri sigi seta. Si hakiri sigi seta. Gede be ni fe dongo do seta. Ika sabali tuguni. O ta munde kala seta. Mama etesa mama. Nene etesa. Ne ale do. Ai nene do. Mama ai nene do sabansa. Mama beta maboy folo matre bi. Wai wambe mi fi seta ibe sabali harsa. Manu ni mi yere keche. Si ta musoto de be wule kama sankalo tanifla si ta petit mo ka baraka ma ni mire keche wallahi ni te mama ibaro ni ma futa ko ne afu mama sabali toro be mi fi toro ka sabali bismillah man arali si ta jika ikini mama ne ta to esa mama ni mo ne ninga mama ne ne te sa barno do ga ko me ya no muna oy si ta boy si ta barno mama be ta do ga so mama Ijere ke che mama bitaka mama beta oyo kone sita mbe sabali mama kana ne bela ijere masa abada itene munyale ni bele buya masedi bela itene munyale ndaka ijere mo edere be ko mkele la mo kika sabali de toro Typhon officiel. La magie du cinéma africain vous présente Keleya. Amenyo fe sunetile otanfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubila tinya bimote monyele fe umanie ubiduya pe molo bimoya kamasila Molo bi mo maninde angan kolosi wari tene febi deningane jamfa sanu tene febi deningane jamfa kabine ka wari sorobi deni me bulilanko kabine ka togo sorobi deni me bulilanko bideli kana togo che Hé, toi là, d'où viens-tu? Non, mais tu me fiches la paix, ouais. Vous me sommes bénaché, ou bien pire, on a et bien, t'as dit qu'à part le métal, les boîtiers. On est moussoué. Et vous, on est moussoué. Ne m'a fait de donner. Si t'as dit qu'il y a quelqu'un qui a de donner, mais c'est un marque de Chonia. Et bien, t'as mal ou mal à cabaret, la caracuchuenga. Caracuchuenga. Ni maruna ni ba tobi ni ba atobi kadu ni ba tobi kadu ka sokorone ita tamalo bararola furum so nyuma sika da metoyi sita furum so nyuma sika da metoyi ibe sawade turi ibe sawade odo nyini ne fenganga maru waru wallahi ni mi ka che nenye tila sita ngika sawade pour que don sini muso be chemu adon ne kama. Maman, non, c'est bon, maman, c'est bon. Ne me cite fou ça. Non. Fou ça, ni ya furu sa jiya goro ibe ta la harbe to sere ne da to la mais si ta be mi fi harbi be sabali e ni je kolo ye dongoro ne nandi ni de saraka da nona dongoro si ta madu mun ne kera
I bɛ sabali sisan nin t'a ɲɛ ne yɛrɛ warimuso yɛrɛ kan ka taa i cɛ ɲini f'a ka barakɛyɔrɔ la wa n'i ye min ye i yɛrɛ ɲɛ ta o san ka di yan n'i ma sabali ne kɔni b'i f'i ye i kɛra denbatigi ye i bɛ mun i bɛ sabali une fois que n'i donna furu la e kan ka furu tabiya dɔn ka furu danbe dɔn a dora t'e bolo cogo si la k'e bɛ taa Maru lakara ka baarayɔrɔ la i bɛ sabali ɲamɛ mama yafa ma ɲamɛ n'i ka kuma bɛɛ mɛn voilà o de ka di ne o de ka di ne n bɛ min f'i ye hali san bɛ segin o kelen de kan n'i ye hakili sɔrɔ walayi bilayi de sisan a b'a fɔ ko muɲubagatɔ de bɛ sɛsi o sɛfan kɔnɔna la nka ne m'o kɛ ne hakili la ko gangan de b'a ɲɛ gangan t'a ɲɛ dɛ mɔgɔ furumuso n'i bɛ fɛ ka ko kɛ ten t'a kɛ cogo ye i bɛ sabali da wa tɛ mankan kɛ i tɛ mankan kɛ i ka nafila seli da i tɛ mankan kɛ i tɛ mankan kɛ fosi kɛ i tɛ mankan i ko ten dɛ n y'a mɛn walayi mama n yɛrɛ nimisara ye ala ka hakili ɲuman d'i ma ala ka hakili ɲuman d'i ma ne yɛrɛ ka kan kɛ ne tun nana nin fɔ ne kan ka min fɔ maa dɔ ne b'a ne sigi kun tɛ fu ye yan ne y'a ko bannen mama tant que kuma na tɛ kuma bilen wa banna ala ka bonya to i bolo me fruma daboni kama e ta di dia sakuya e be lamia e ka ti mar goya me go Baba Mariko angana son kato jamfala abada jamfale au jamfale Fanta Nima ya ubiri bashi kuite wallahi iyara du wallahi bi an bashi kuite na la aw labe la ba chefi wallahi tifun kai ngoi Fanta ke la chani fembe de nyane wallahi ay la bono ko la koi wa fembe nya la fai kuite ni chen manin kanye wallahi de da wili ni la fiale no bigwe bon Riado Metan au metan ni mboto elisa لا دون جبلتها Fateria mangine donc ne fayne ko yo bone la taka ali mo fe so ma da jone na ka ateriga ke lo ko so ko jone ne fari wile pro ka kiri mangine donc ko ni ga suli ga taka an no fe kan ata docteur Sula comment ne fay wile ki ale teriga mangine awo yo to non to mani woni ka ko ta docteur Sula ya sira urgence yere la donc ne ga libéré ni ko ni ga taka ali no fe pour ya na ta no fe il fait une tous no la tiali ti sanda ay nem te fi gila wuli ga ko shino ko law voilà même temps là so attends là téléphone ay sali ya téléphone t'es ni tiaka non tu ne bouges pas il t'est dans le chien d'où t'es venu Papu ya Okay, nyame. Ijo de nyama de ga tigere. Wallahi buranga refla bi kan wele satige. Atige me klaki wele son sa nyame. Allô? Oui, allô? Là, il m'a donné franzine. Allô, ma? Tenez. Tifun, ça va? Ah bah, tenez, il va nous miquer là. Comment? Là, madame, n'est-ce que donc comme il y a un bénéfice bon ce qu'on m'a dit la frère je vous dis pas là des frères les gars vous les faut faire les gars pas pour toi faire non
Sida. Sida. Ne ka taga bɛ Mama. Komi sura yɛrɛ ko ne ka sabali e m'o fɔ. Ni ko ne ka mun ya sabali sura n taara i denkɛ ni muso min sɔrɔ bulon kɔnɔ. Ala na daraka di ba kɛ. Donc ne taara ne denkɛ ni muso sɔrɔ bulon kɔnɔ ne man ka dumuni kɛ. Ne tɛ dumuni kɛ du kɔnɔ bilen. Mama bɛɛ b'aw de bolo dɛ. Désormais ne kɔni tɛ baara foyi kɛ ka sabali. E ni maa mana ɲɔgɔn minɛ dugu ye n b'a dɔn ni muso ko ye donc ne ka dumuni ko bɛ taa. Papu. A y'a fɛn tɛmɛ ala ta kan. Papu. Papu tɛ wa. Sita i bɛ sabali. Papu. Sita ne y'a mɛn i ka taa furu ni nɔnɔ ɲɛna mama ka taga dun. Mama an ye kuma jugu de fɔ. A tɛ diya. Sita i bɛ sabali. N'i kana wari minɛ ka nɔnɔ ni buru san mama ka taga dun. Tonton. Papu ma na fɔlɔ koyi. Kojugu de b'a la ta. Papu ma se yan fɔlɔ. Sita i bɛ so fɛnɛ. E bɛ cogo di Papu ma a paraît elle Papu mɔgɔ ti b'a sɔrɔ Papu tan cogo di. Ça c'est quoi ça? A ma se yan fɔlɔ. Mama désormais kɔni. E tɛnɛ n ye min f'i ɲɛna kunun. N ye min f'i ɲɛna o don. Je ne parle pas de la o ma labɔ dɛ. N'a de filɛ nin sɔgɔmada la tuguni a bɛ ka kasi de ko Papu tɔgɔ la sa. Kasi de wa? Tɛnɛ a bɛ kasi dilan nɔ dɛ ko fɔli ka taa Papu nɔfɛ de. Ayi ne ma fɛn wɛrɛ kɛ dɛ ne y'a ka téléphone bloqué n y'a ka téléphone faga a ka téléphone bɛ kun nin wagati la a tɛ taa yɔrɔ si yɔrɔ yɛrɛ kulo b'a kumakan na. A ye ka sabali sa Tifunu e ka sabali ni tɛ ayi. I tulo t'a kasi makan na a b'o de la n dala yan. I ka sabali. Awɔ la passé ma de. Ka passé a ma. Ok ma passé a ma. Allo la. Ay man teti punto tabe. Ay tabe wala le muti pun mani man pun pakai kanjira pakai tiena. Elai mari yang malu sa. Ni awak mai itu kali ni tabe ni me kau pun ni teti pun fe. Mun kasi ko de be. Mɔgɔ min kan ka kasi kɛ o ye Tifunu de ye. E ya wallahi la fɛn min tɛ don da la. Wallahi tɛ don da la. Mais ne filɛ hɛrɛ min na la ni e ko ko f'i e ka ne bɔ o la. K'an yira diɲɛ na la Ala k'i yira diɲɛ na. Wallahi Ala b'e yira diɲɛ na. I tɛ ne yira diɲɛ na koyi la. Ay man teti tabe wala tabe. Ibu ya biere wala ya kena ko teti pun fe. Wala isa fe na inda ni ma faga kanyere faga ka fo ne ma ko nyamu ko de. Me Papu de fe. I be Papu de fe. Hali sa Papu ko kwa. Nta fe ne njoga fura ma ni fe ka ka be ni la e do. E la sabali sa la I kana yira diɲɛ na. Ay tabe teti pun fe ni nya ko ni ko tabe. Ha? Essa Papu mana? Ayi a ma se yan fɔlɔ. Non mais Papu bɛ ka exagérer. Kɔrɔ fana ye hɛrɛ ye. Mada wele kɛ sani ka kiri mankan ɲɛ fɔlɔ. Non mais a ma se n ka wele o. Kana sama nɔfɛ a wele fɔlɔ. K'ale jeli hɛrɛ dɔn. Non mais man a ma se n ka wele a ma se n ka wele ni elle kana Papu sɔrɔ non. Il le sait. Ba pare Papu se ka Papu sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ. Mama ne ma fa ye no ko Papu te mɔgɔ ɲɛnama ya. I tɛ bɔ kuma la i tɛ bɔ kuma la. I ka bɔ kuma la yan kan. Sima. Sɔrɔ me yɛrɛ tɛ sa. O foyi ma se ma Sita. Ne tigɛrɛ la. Sita ne sera ka ne yɛrɛ cɛ. Ne musokɔrɔba sijɛ jɛ dumuni na. Ko balima na kɛ ni maa min ye dalamankan fila kɛ. Sita ne ye n bolo bɔ e kan. Mama e ka to ka dɔrɔn i ka ɲi ka bɔ n'a fɔ e ka. Sabali dɛ Sita. Ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ. Kaja. Wari minɛ i ka taa buru nɔnɔ san butigi la ka na. Mama ka taa daraba dun. Awɔ n y'a A tɛ la joona. C'est 1000 francs. Ta boutique fɛ yen nɔ han. Ta boutique fɛ yen nɔ i b'a fɔ a ɲɛna ko ne ko k'a ka buru nɔnɔ d'i ma ka na y'a mɛn. Voilà. Tonton n bɛ taa ka na. A tɛ la joona. Voilà, maman, avec buru nɔnɔ bɛ na sisan i ka daraba dilan. Mais ne tɔgɔ kan na. Non, c'est bon. Ne ye bolo bɔ Sita kan. Maman, non, c'est bon. Ne den ne ye. Sita ne bɛ se ka nin k'i woloba la. Ne kɔni ne bolo bɔlen a ko bɛɛ la yan. O ɲana. O ɲana. Sita i jija dɛ. Maman c'est bon. Maman, c'est bon. E ne tɛ ɲɔgɔn ye. Daraka tɛna d'e ma sisan mama. O foyi tɛ se ma. Daraka dilannaw bali ko e ko ne ni Daraka man kan ko bari e ni Madu ko n ko. Mais ne tigɛrɛ e la Sita. Ne tigɛrɛ i la dɛ. Ne tigɛrɛ i la pewu.
Oh, le tabararo la. Aya. Au kaja bena ni buru nona ibika tra kila na kima. Nala sona maka do obi. Ko mere ta la don. Nga do obi ta. Sita. Ijija de masakele tlete chieba. Nga eki ijija. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ela ene tonyo. Ai ma wallahi ta venta. Kai ngati fondia. Nte frama nya poena karole wonte frama wante frama de. Ela ene tonyo ko ila. Nte jogo ya frula nta fe. Okay. Na kula ngati fondia bai, ngati fondia. Alors moi. Tipo nebere tilisa ha. Ça? Ah, 1500. Comment abe fagali ko kuma la? A to ya kata. Ça? Amma fa kam na yere faga. A to ya kata nin kilin da kana nin turu dai. A to ya kata? A to ya kata to yi. Ai ma iba ka to de te fe ki ma te fe ga is ma ka so bule. Ne ta no mi na ke bi. Nya ka te ko fa ka mo be ngano. Ta no mi na ke de la te bouger. Ah? Non, il y a pas moyen de mettre là te ta c'est ta kata. Non. Yere ya appel tigeo. La été bouger. Te andi te. Ela la bene tonyo koi. Ela la ede ira jiana de. Laka yoro mandi bide. Tifonu bora kane wele sa ko la ko ka ba yere fa kana ma ta pa funda. Aw. Attention. Odune do. Ai ne dem to so. Dedi tifonu bora kuma la sa ko la ko ka ba yere fa ka bide. Ni be mi ke ko ke. E gata. Ko mo de no tolo. Voilà. Kaja. Ah, tante. Ade ba ya mande wa. Tante, nyam. Ebe draga ganere blala. Ai. Ni e tari no fe domna kana yi. Ne ni bena munga. Ne inda ko don. Tange ni mi bla baro bala la igana ke ya me. Ah, tante. De mu e ba do ne tana ma kula mu manere. Imana ni kama ya ne. Tante, ni kala. Munde be. Kaja fekera. Ako ko ale mane bla draga kana ko muna ko ne be draga ji. Aha. Sita aha. Akai. Ega tane ba. Ni shupa de tenda ro ya akai. Ele me kadar ke. Bonsoir monsieur le directeur. Bonsoir. Ah, Nina, ça va? Et ça va? Ça va bien. Mais Jigil RC on est avec eux kono. Jigil RC, ah bon? Ah oui, c'est vrai. Faut pas le tirer à mon d'accord, il n'y a pas de problème. Ne va faire Kasunga. Bon, ne reste sans nous. Ne va faire Kasunga. Bon, ne reste sans nous. Ne va faire Kasunga. Bon, ne reste sans nous. Ah, non, c'est bon. C'est bon, il n'y a pas de problème. Comment va se rendre? Parce que non, faut y aller, faut y aller. Non. Directeur, est-ce qu'il y a une ça? Il y a rien. Il y a ça? Non, on peut aller. Mais directeur, il y a une ça, directeur. Allah, ne munike wala sayka ni sarakange ala na furaninga demsenya beke kalana diplôme sorole ko fe nyenye singa barama ka jesiri barala ka jesiri seli ala bato oni nyuma yala ala nga ne bitiri tuma be muni ben so musula dominangi kane be furu musula damne ma mena muso mi furu ni hakli bisi ni nanga nyana maya ni ma toke ni basigi kono tuguni ni dabe no bitu bonya konala anga ala ne manifamde
ne ni la ye ɲɔgɔn dɔn wagati min na la de ne yɛrɛ encouragé ko ne k'a na ni woro ye ko ne ka n teliya n ka furu kɛ bari sabula k'ale bɛ ne fɛ ko an dalen don a la ko an bɛna se ka ɲɔgɔn faamu furu kɔnɔ ne ko n ko la ka sabali n'a ka kuma kɔnɔ an ka ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ fɔlɔ nka o bɛɛ n'a ta la ko ayi ko ale ladamu ne don ko ale kɔrɔtɔlen don ko ni ne ma taa ni woro ye joona ko ale somɔgɔw bɛ na di mɔgɔ wɛrɛw ma ne ladɔn ni furu in na ka tila ka na i ta kɛ don o don i bɛ ci k'ale bɛ baku de fɛ k'a sɔrɔ n'u y'a fɔ an ɲɛna fɔlɔ koyi n y'a fɔ an ko la i ye denmisɛnnin de ne yɛrɛ denmisɛnnin de an kana don furu la an bɛna tila ka nimisa min na ala ne min tun bɛ ka jɔrɔ n kana bɛn ni muso fasugu dɔw ye ala munna ne bɛn n'a ye n'a fɔra ne Bamako muso Bamako sunguru to yen o bɛ village musow de fɛ ka da kan ko n'u ladamulen don ala munna ne taara bɛn ni mɔgɔ sugu ye sisan sa ne yɛrɛ b'a dɔn n bɛna min kɛ ne b'a dɔn ne bɛna min kɛ sisan ne tun bɛ ka siran n ka hɔrɔnya kana na tiɲɛ nka ala e de bɛ jɔn ka ne dɔn n'a sɔrɔla ko ne ma la wajibiya ka na don furu in na ko la yɛrɛ de ne poussé ko ne k'a furu ala ne kun bɛ village muso de fɛ m'a ɲini fɛ k'a to ne ka bɛn ni village muso ye village muso min n'a ladamulen don walima n'a y'a sɔrɔ Bamako muso de fɛnɛ ye n daga ye n ka bɛn n'a ɲuman ye ala ne danbe n t'a tulonkɛ la nka komi a ko bɛ tan dɛ ne bɛ sɔn ka mɔgɔ ɲumanya ye ne bɛ sɔn k'a nɛmɛ awɔ n tɛ taa baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la bilen nin congé kalo kelen congé n bɛna kɛ san kelen congé n tɛ taa baara la bilen wa n tɛ mɔgɔ ɲumanya la bilen. Oui. Entrez. Ouais, bonsoir, monsieur le secrétaire. Oui, bonsoir. Ça va? Ouais, ça va. Comment allez-vous? Ouais, moi, c'est bien. Bien. Ici. Pour venir faire quelques documents pour les maires. Oui. Soni à Sola. Alors, là-bas, je suis en Chama. Oui. À rappel, bon, il y a un bout de Chama, quoi. Donc, on va faire un. Ne y'a électricité, mais ne donne qu'un concert qui a pas. Il y a pas mal, mais il faut afficher des clients. Donc, parce que moi, j'avais affiché des clients, carte soutien, carte d'invitation, on est photo, fait un chama. Oui, effectivement. Il y a là-bas, chama, avec le monde qui est plus chama, avec les strandats là. Effectivement. Plus au chama. Ouais, on a pas nos publicités pour faire chama, pour faire chama. Ouais, effectivement, check décor là, non. On met bara chama qui. Voilà, on met t-shirt tout glas, on met affiche tout glas, donc on met bloc note reliure. Ça y est, bara tout chama, on met bara chama qui non. Ouais. Voilà. C'est bien. Oui, ça va? Ça va. Bien. Ah, ok. Alors, donc, tu es artiste? Ouais, oui. Ah, ok, ça c'est bien. Ouais. Alors, son nom. Mais agent commercial, oui. Mais nous, la contact là. Voilà, il va intéresser la femme. On a là son nom. Ok. Sinon, à part ça, ça va? Ouais, ça va. Bien. C'est vrai, là. Oui, allô? Allô, Bakar, ça va? Oui, c'est le directeur. Maro, ouais, Maro, il a 100. Merci. Ok, avec la 100, ça y est, mais. Ouais. Voilà, monsieur le directeur, même si nous avons un concert, nous avons un flâne. Nous avons un concert. Manager. Nyafam. Mais c'est ça. Muso ka manager de tɛ yan. Assalamu alaikum. Ça va. Allah. Ah ouais, qui se le donne moi? Tu vois mon, ça va bien. Là il m'a là, je peux. Bien ça. Ça va.
Amenyo fe sunitile utanfara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubilatinya bimote monyele fe umanie ubiduya pe molo bimoya kamasila Molo bi mama nyinde angan kolosi wari tene febi deningane jamfa sanu tene febi deningane jamfa kabine ka wari sorobi deni me bulilanko kabine ka togo sorobi deni me bulilanko bideli kana togo che kana malo benyana ni fe kana nyira tiena sa